Tɛnɛ mɛ kalo tile 18 san 2020 aw minnu sɔgɔlemana ni waati la an bɛ foli kɛrɛn di aw bɛɛ lajɛlen ma fo aw sigiyɔrɔ bakuruba la sa an bɛna kunnafoniya minnu d'an ma olu de filɛ nin ye jamanakuntigi Elhaj Ibrahim Boubacar Keita ale ye lasigili kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi kɔrɔ ka fatuli san 43 ma o kɔ an bɛna lakana ni kɛnɛya kibaruya min b'an bolo bi olu da aw tulo kan ni aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. An ka jamanakuntigi Elhaj Ibrahim Boubacar Keita ale ye laadala kelen kɛ mɛ kalo tile 16 san 2020 tɛmɛnen o tɛ dɔwɛrɛ ye ni ka tasibila kɛ an ka jamanakuntigi kɔrɔ Modibo Keita kaburu la nin kɛra Amdalaye kaburu soba la ka taa yiri feere da Modibo Keita kaburu kan. Modibo Keita ale ye cɛ ye min ye Mali yɛrɛma hɔrɔnya ɲini ni ka o di a ma. A fatulen ɲinan y'o san 43 ye. Jamanakuntigi ka fɔ la a ko cɛba in ko a ka kan jamana kɔnɔden bɛɛ k'a ɲini ni k'a dɔn a ka jamanakuntigiya baaraw kɛra cogo min ani a ka denbaya k'u ɲini k'u dɔn ani ka tasibila kɛ u ye. A ko waati sera waati min ni an kan k'an kɔfilɛ k'an kɔfilɛ kunun na k'a dɔn ko minnu tɛmɛna o siratigɛ la a ko Modibo Keita ko kalanden jolen kun don kalanden min kun don ko a ka baara kun ka d'a ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔ wa a ye ko o ko kɛ a y'a bɛɛ kɛ jamana in taaɲɛ siratigɛ de la. A ko maa min tun don a ko a kun kariyalen don hali ka ninkun di maa wɛrɛ kisili kama. A ko o siratigɛ la a ko min ye k'u to kalansoba la William Ponty a ko président Zenzu kun bɛna to ji la don dɔ nga Modibo Keita wulila a ma siga hali dɔɔni ni k'a kɛ ba kan ni ka taa président Zenzu ta k'a kisi ka bɔ bala toli ma. O siratigɛ la a ko maa min kun don a ko kabini kumajan ni jamana in kun bɛ wele waati min na ko Sudan maa kun don maa min n'a kun bɛ denmisɛnninw lamasala kosɛbɛ walasa ka jamana kanu don u la. A ko fo kana se jamana yɛrɛma hɔrɔnya tali ma o baaraw a ma olu dabila min b'a to fasodenya ɲuman o bɛ se ka bɔ jamana kɔnɔ cogo min ka baara kɛ walasa jamana in bɛ se k'a to sankɔrɔta ye cogoya min na. Mali finitigiw b'an ladɔnniya u ka kunnafoni di sira min n'o bɛ bɔlɔlɔ kan a y'o fɛ ko alamisa tɛmɛnen mɛ kalo tile 14 san 2020 ko ni binganikɛ wale maa dɔ karila ɲɔgɔn na Mali ani Burukina frontière la kɛlɛw senfɛ min ye binganikɛ wale maa 30 o ni tora ni kɛlɛ in na an ka finitigiw sa a ko baasi ma maa si sɔrɔ kɛlɛ in na min ye bolimafɛn ni o ye moto ye o 25 o sɔrɔla ani kɛlɛkɛminɛ caman o b'an ladɔnniya k'olu kalekan o ye min ye jɛma don o don ni ka baara sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to Mali bɛ se k'a ka lakana sɔrɔ cogoya min na ko nin bɛ ta o waleya dɔw fɛ a ko u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ u bɛ jɛma don o don min n'o bɛna ni Mali sansɔrɔli ye k'olu bɛna o baaraw de waleya. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko balo tɔni 508 ko nin tilali daminɛna an ka Bamako sigida 2nan na sibiridon mɛ kalo tile 16 san 2020 nin balo in sa nin bɛ tali kɛ malo tɔni 218 ani ɲɔ tɔni 290 min bɛna tila du 7,250 ni ɲɔgɔn cɛ. Sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛra Bamako sigida 2nan na kin 13 kɔnɔ min b'a yira ko nin du ninnu k'u ye gɛlɛya sɔrɔ coronavirus n'o ye fiɲɛbana min bɛ jamana kɔnɔ k'o ye gɛlɛya lase a du balo ɲinini siratigɛw la. O cogoyaw la sa n b'a yira aw la k'a fɔ ko nin du kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ malo kilo 30
ani ɲɔ kilo 40 o de bɛna tila ka di du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Bamako sigida 2nan na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin dɛmɛ in k'a bɛ tali kɛ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakari Keyita ale tun ye layidu min di jamanadenw ma ko balo tɔni ba 56 ko o bɛna tila jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye gɛlɛya sɔrɔ coronavirus n'o ye fiɲɛbana in ale donnen jamana kɔnɔ ka na se bi ma walasa k'u dɛmɛ u ka du balo cogoyaw la. Kɛnɛya siratigɛw la k'a yir'a la k'a fɔ ko funteni ale ka jugu jabɛtitɔw farikolo ma o de kama maa ka kan hakili jɔ u fɛ kosɛbɛ ka d'a kan funteni bɛ sukaro caya u joli la ni o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye min bɛ jabɛtitɔw tɔɔrɔ kosɛbɛ walasa ka faamuyali sɔrɔ nin ko in na an sera dɔgɔtɔrɔ Ibrahim Ɲantaw ma ala ye farilaji ani jabɛti dɔnba ŋana ye jamana kɛnɛyaso min ka baara bɛnnen bɛ jabɛti furakɛli ma Bamako ale ka fɔ la jabɛti bɛ sɔrɔ farilaji o suguya min ni an b'ale wele nanzarakan na ko glycémie ni ale cayara joli la o bɛ na ni sukaro cayali ye farisogo la ni ale bɛ min ye jabɛti ye ka o bila mɔgɔ la a ko jabɛti ye bana ye furakɛli tɛ min ban o siratigɛ la ko mɔgɔ i ka ɲi hakili to i yɛrɛ la waati bɛɛ jango ni funteniba bɔ ye waati la min b'a to i bɛ se ka kisi a kɔlɔlɔw cogoyaw ma cogo min a ko jabɛti yɛrɛ sa ale ye suguya 2 ye a suguya fɔlɔ ni o bɛ wele nanzarakan na ko jabɛti type 1 ale bɛ sɔrɔ denmisɛnnin kunda denmisɛnnin minnu si bɛ taa se fo san 30 ɲɔgɔnna ma a ko kɛmɛ dala sa maa 10 olu de bɛ se ka garisigɛ ni bana in na ni o ye jabɛti type 1 ye min ye suguya 2nan ye ni ale bɛ wele nanzarakan na halisa ko jabɛti type 2 ale ka teli ka maakɔrɔbaw de sɔrɔ minnu si b'a daminɛ san 40 na ni ka yɛlɛ o sanfɛ a ko kɛmɛ dala maa 85 fo ka se 90 ma k'olu de bɛ se ka nin banakisɛ in ta dɔgɔtɔrɔ Ɲantaw ka fɔ la a ko nin waati n'o ye funteniba waati ye a ko an ka hakili to an ka maakɔrɔw la ka d'a kan sugunɛ kɛba a bɛna ni ji dɛsɛ ye joli la min bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye jabɛtitɔw ma o siratigɛ la a ko waati ni waati an ka ji di u ma min b'a to u ka jabɛti bana a bɛ se ka kɛ a kana kɔlɔlɔ lase u ma cogoya min na. Nin jabɛti kunnafoni in bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw kibaruyaw la an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn sini nin waati kelen na ka hakilinajigi kɛ k'a fɔ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ala ni amapu ani ANCD ka bolodiɲɔgɔnma baaraw ye.